mali finitugu ye bolo kari mi ye bamagati ɲamɔgɔ dɔ kɔni ka ɲɛfuge fan fɛ mi ye ka dɔ fara minisma mɔgɔ kɔni ka dɛlɛ kɔni kan o tɛna kɛ malisigi la tuguni ni isa kɔnfuru kɔni kumakan ye mali autorité maaw ye welewele bila maa minnu bolonɔ bɛ accord de paix la k'u kana ka sigi ka fɔ kɛ gabon coup d'état kɔni kɛra min ye ali bango kɔni na ka bɔ a place kɔni na banaba mara la a yɛrɛla ka fɔ ko dugu dɔw la banbagatu kɔni bɛ ka ye yen nɔ an balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye lakanabaliya kɔni ye an ka jamana kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ min ye uti kalo tile 28 ye mali finitugu ye baara dɔ kɔni kɛ baara min okumu kɔnɔna la u sera ka bolokari banbagati dɔw kan wa o ye banbagati dɔw kɔni faga ni don kofɔlɔ ye n'o kun ye uti kalo tile 28 ye ko nɛgɛ kaɲa 14 kɔnɔna la farabu ariyɛri dɔ kɛ n'u ka pankulu ye o farabu in sen fɛ a yɛrɛla ka fɔ ko banbagati jɛkulu dɔw kɔni kun bɛ yen nɔ ko olu kɔni sera ka neutraliser wa ko min ye pikapu 4 ye k'o kɔni minɛra wa ko ni banbagati ninnu kɔni kun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan de walasa ka taa banbagati wale ta ka ɲɛsin dugulamɔgɔw kan ale ni mali finitugu kan ani fis hali bi o sen fɛ min ye finitugu ye olu kɔni continuera u ka baaraw kɔni na a yɛrɛ ka fɔ ko uti kalo tile 29 na kɛnɛkɛnɛna nɛgɛ kaɲa 8 fan fɛ kungo kɔnɔna dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ ni ani fis bɛ kilomɛtiri 12 kɔni bɔ k'u ye farabu ariyɛri dɔ kɛ yen nɔ tuguni ayiwa hali bi o kibaruya kɔnɔna la k'o don kelen na nɛgɛ kaɲa 9 wagati na ɲafuge a yɛrɛla ka fɔ tuguni k'u ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn na yen yɔrɔ kofɔlen na o sen fɛ min ye banbagati caman ye k'u sera k'u neutraliser kɛnɛkɛnɛna banbagati ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye abu jalo ye ale ye banbagati ɲɛmɔgɔ ye wa sen bɛ banbagati wale caman na an ka jamana kɔnɔna la kɛnɛkɛnɛna ko banbagati wale mun kɔni kɛra uti kalo tile 18 Tɔnbɔkutu ko ale sen b'o la wa ale yɛrɛ kun ɲininen don kosɛbɛ an ka finitugu fɛ wa kunu min ye finitugu kɔni ka nin waleya ye k'o kɛra sababu ye ka ni banbagati ɲɛmɔgɔ in kɔni faga ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye minisma mɔgɔw kɔni ka tagali ka bɔ mali la ko dɔ kɔni fitana fara o dɛlɛ kan nin ye isa kunforu kɔni ka kumakan ye ayiwa kibaruya mun sera ma olu yɛrɛ ka fɔ ko o ni ka conseil de sécurité min kɔni sigira mali la sigiden min kɔni kun b'o kɛnɛ kan ni ale tɔgɔ ye isa kunforu ye ale ye bɛɛ ladɔnniya ka yira ka fɔ ko dɛlɛ min dira minisma ma u ka taa ka bɔ mali la ko fɛn tɛna fara o dɛlɛ kan ko don mun dir'u ma u b'u ka kasa kuru ka taa ka bɔ o don kofɔlen na mali la ayiwa a yirala ka fɔ minisma mɔgɔw kɔni olu kɔni y'u ka minɛnw kɔni fara ɲɔgɔn kan sabula mɔgɔ kun fɔlɔ olu kɔni taara min ye kulu kun filanan ye ko olu kɔni ka tagali bɛna daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ la fo ka taa bila min ye décembre kalo tile 31 kɔni na o sen fɛ conseil de sécurité kɔni sigira ka yira ka fɔ kulu fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni tagara ka rapport kɔni bɔ o la o rapport kɔni dilen maa min kɛra sababu ye ko rapport kɔni kana ale tɔgɔ el kasim wani ni ale yɛrɛ ye minisma ka lasigiden ye mali kɔni na a ka rapport kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko k'a daminɛ min ye juillet kalo tile 17 ye fo ka n'a bila uti kalo tile 25 la minisma kɔni ye ka 4 de kɔni bila mali kɔni na o ka 4 kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ogosabu ber menaka ale ni gundam wa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko kulu kun filanan olu kɔni bɛna tagali daminɛ min ye septembre kalo tile fɔlɔ ye ko o kulu filanan olu bɛna kan 6 de kɔni di mali finitugu kɔni ma wa ni olu kɔni bɔra o kan 6 kɔnɔna la u bɛ tila min ye Tɔnbɔkutu Gawo ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ jani min ye décembre kalo tile 31 kɔni don cɛ wa min ye isa kɔnfuru ye ale kɔni ye kuma ta ale y'a yira ka fɔ ko dɛlɛ min dira minisma ma ko foyi tɛna fara kan ko sabula an bɛ wagati min na ko bi ko minisma mɔgɔw kɔni bɔra kan kɔnɔ ko mali armée kɔni seginna o kan kɔnɔ ko wa o waleya ninnu caman kɛra ko gɛlɛya ma y'a la ko gɛlɛya yɛrɛ yɔrɔ min taara o de ye bɛɛ ta ye ko o bɛ ka yira ka fɔ ko dɔ kɔni bɛ yen o kun kɔnɔna la ko dɛlɛ min dira minisma ma ko fɛn tɛ fara o kan minisma ka taa ka bɔ yen sabula mali autorité olu y'a yira ka fɔ ko olu pɛrɛnnen don ka minisma kɔni jɔyɔrɔ fa wa olu pɛrɛnnen don k'u ka jamana yɛrɛ kɔni lakana hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'a kun ɲɛsin min ye accord de paix kɔni kan mali autorité maaw kɔni welewele maa minnu bɛ yen nɔ n'u bolonɔ bɛ nin sɛbɛn na k'u ka na u ka sigi ka fɔ kɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a ɲininka ka fɔ ko minisiri min sigilen bɛ bɛn ani tilenya kama ni ale colonel ismail warike ye ko ale ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la a kɛlen don ka welewele bila ko maa fɛn fɛn bɛ yen n'u bolonɔ kɔni bɛ accord de la paix kɔni sɛbɛn na k'u ka na sigi ka kuma walasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ko ni sigikafɔ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ ko minnu bɛ mali arranger o bɛ taa min tɛ mali arranger ni accord ko in na ko o bɛ bila wa ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko kabini san 2000 ale ni 13 kɔnɔna la mai kalo la accord dɔ kɔni kɛlen don k'a bila min ye cɛ marifatigiw ye k'u ka marifa bila ko a yirala k'a fɔ ko o waleya ninnu kɔni tɛ ka kɛ a ɲɛ ma sabula an bɛ wagati min na bi ko marifatigi dɔw kɛlen don ka marifa ta min ye mali camancɛla kan ani a
kɔrɔnfɛnna kan ko o kɔni gan kɔsɔbɛrɛ ko o kum kɔnɔna la olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen wele kɛrɛnkɛrɛnna cɛ marifatigi minnu bɛ Mali kɔnɔna la u ka marifa bila u ka na u ka sigikafɔ kɛ walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min nka min ye sema maaw ye olu kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko olu kɔni dabali balen don ni kuma in na sabula ko kabini walida olu kɔni ma accord ko in kɔni jɔ ko min ye Mali autorité olu de kɔni ye ni accord in jɔ wa min ye k'a fɔ ko u kana ka sigi ka ko fɔ ko bi min ye Mali ka ni weleli ye kana k'u ka sigi ka kuma ko bɛ ka yira k'a fɔ ko dɔ bɛ nin ko in kɔni jukɔrɔ ko wa ko ni sigikafɔ in bɛ na wagati min na tuma min na Mali autorité maaw kɔni bɛ olu ka dagayɔrɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ka mugu jugu kɔni ci o la ko ni accord in kuma bɛna fɔ o wagati de wa min ye Mali autorité maaw ye olu kɔni ye bɛɛ ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko olu kɔni ma mugu ci sema maaw kɔni dagayɔrɔ la olu bɛ ka mugu ci cɛ marifatigiw la minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka binkani wari ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma ani Mali finitigiw kɔni nakaw ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de k'a fɔ Gabon ko min ye fanga bɔsi ye ko kɔni kɛra Ali Bongo kɔnɔna ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira n'a k'a fɔ ko bi min ye arabadon ye uti kalo tile 30 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fanga bɔsi dɔ kɔni kɛra min ye Ali Bongo kɔnɔna Gabonkaw kɔni fɛ yen nɔ Ali Bongo ni ale yɛrɛ kun bɛ fanga la ni y'a san 14 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye wa ko sani ale yɛrɛ kana fanga la a fa de kɔni kun bɛ fanga la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni ka famille ye min kɛ fanga la Gabon ko a bɛ san 55 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa min ye sibiri tɛmɛnen n'o kun ye uti kalo tile 26 ye kalata kɔni kɛra Gabon o kalata hukumu kɔnɔna la min ye couvre-feu o kɔni décrétera ani ka connexion kɔni tigɛ Gabonkaw kɔni na nka o senfɛ min ye bi ye ko kalataw kɔni jaabi bɔra kalataw jaabi y'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo ko ale de kɔni gagnera ni 64,25% au voix o comme kɔnɔna la tuma min na jaabi bɔra ko Gabon chaîne so dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma Gabon 24 ko communiqué dɔ kɔni passera ni o ye finitigilakaw ye olu kɔni jɔlen don ka communiqué in kɛ u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kalata min kɛra nin don kɔfɔlen la n'o kun ye uti kalo tile 26 ye ko o kalata in kɔni annulé la sabula olu kɔni ma jɛn n'a ye a yirala k'a fɔ ko ni finitigiw ninnu kɔni bɛ taa maa 10 ani kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ wa ko min ye Gabon finitigilaka ye ko olu kɔni caman kɔni kun b'a la i n'a fɔ finitigilaka dɔw bɛ yen ni olu bɛ wele garde républicain olu b'a la unité d'élite mɔgɔw kɔni b'a la garde pétrolière olu mɔgɔw b'a la l'armée irrégulière olu maaw kɔni b'a la ani polisi dɔw wa ko tuma min na ni maa kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko u ye fanga kɔni naraki ko connexion kun tigɛlen don Gabon a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na nka ko connexion kɔni nana ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ni kibaruya ninnu de kɔni b'an bolo fɔlɔ nka n'an ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ an n'o fɔ a ye an ka don nata kibaruyaw kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛla hali bi lakanabaliya hukumu na a yirala k'a fɔ ko banabaa fanfɛla la min ye banbagatiw ye ko olu kɔni bɛ ka ye ni dugu caman na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye uti kalo tile 28 ye ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni dugu in tɔgɔ ye Bugunina Flawere ni ale yɛrɛ ni Banaba bɛ kilomɛtiri 5 kɔni bɔ ani min ye Fanibugu ye ni ale yɛrɛ bɛ CBT kɔni commune kɔni na a yirala k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa 20 kɔnɔna la nin ye banbagati ye ko olu kɔni kun bɛ moto sanfɛ u taara ni dugu kɔfɔlen 2 ninnu kɔni na min ye ka taa baganw kɔni ka jaka kɔni minɛ ni dugulamɔgɔw la wa u tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko u ye min ye wajulu kɛnɛ ye u kɔni y'a sigi ni dugu kɔfɔlen ninnu kɔni na ayiwa ko tuma min na u kɔni tilala ni waleya in na ko u kɔni tagara ayiwa olu kɔni tagalen kɔfɛ ci bilala finitigiw ma ka ɲɛfɔli kɔ olu ye hukumu kɔnɔna la finitigiw kɔni y'u senfa ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na an bɛ wagati min na bi olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw la wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa u bɛ se ka bolo kari ni banbagati ninnu kan cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan